c'est l'équipe la plus stable financièrement ñina yɛrɛ le wari min sɔrɔ bura fɛn min indemnité formation na fɛn min Touré Cheikh Touré ale tun bɛ lance la a bɔra ka fédération falen ka taa Angleterre Everton u bɛ musaka ba de sɔrɔ a wari la ɲina peut-être a bɛ se ka wari yɛrɛ tɔnbɛli daminɛna comme des fois an fɛ Mali la no club ɲɛmɔgɔw da tɛmɛ o fɛn ninnu na sinon très généralement san yɛlɛma ninnu na surtout tɔn minnu bɛ yen n'u bɛ joueurs feere ka caya bura bɛɛ bɛ musaka ba de sɔrɔ indemnité formation na mais a tɛ fɔ supporters ɲɛna a tɛ fɔ mɔgɔ wɛrɛw ɲɛna o wari bɛ yen Mohamed Kamara camancɛ a bɔra Salzbourg la bura ɲina a ye fédération fali a taara Monaco yɛrɛ bɛ musaka sɔrɔ ni joueurs bɛɛ formé la yɛrɛ Bamako la Yves Bissouma a ye tɔn fɛnɛ falen ɲina a bɔra Brighton na ka taa Tottenham na donc musaka bɛ nin bɛɛ de la donc vraiment an b'a yɛrɛ ka fɔ yɛrɛ Bamako bɔra ɲina u ɲinanama in fɛnɛ wariko gɛlɛya t'u la i m'a ye voyage minnu bɛ na très généralement bɛ ti a kumakanw tɛ mɛn mais faut que nin dɔ ka fɔ mɔgɔw ɲɛna tɔn ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kan ka to ka sigi bura san yɛlɛmaw na ka nin fɛn suguw fɔ saison in kɔnɔ an ye nin warakɛ in sɔrɔ nin joueur feerela soit nin sɔrɔla club formateur ka nafolo dɔ na an ye nin sɔrɔ la nin joueur saba bura yɛrɛ bɛ min sɔrɔ a la u t'a a chiffre yɛrɛ d'a ma dɛ mais bura c'est des centaines de millions tɔn bɛɛ bɛ nin sɔrɔ san kɔnɔ mais ni san yɛlɛmana k'a fɔ k'u bɛ tɔn dɔw fara ɲɔgɔn kan ou bien ka bilan dɔ tirer k'a fɔ an ye nin sɔrɔ nin ka taa mɔgɔ si da tɛ maga la donc c'est important mɔgɔ fɛnɛ ka to ka a ɲɛw ka don k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna o kɔsɔn kuma bɛɛ ni commission africaine sera billet d'avion t'an bolo dɛ an tɛ voyager dɛ an tɛ se ka voyager dɛ ni état m'an dɛmɛ ni fédération m'an dɛmɛ mais bura tɔn yɛrɛ bɛ yen u bɛ musakaw sɔrɔ mais a tɛ fɔ a dogolen de don sɔni tɔnba ninnu bɛɛ bɛ joueur feere a joueur feerelen kɔfɛ bura san o san n'u ye tɔn yɛlɛma u bɛ ni fédération falen musaka bɛ jigin u bɛɛ kɛ kɛsu kɔnɔ kelen kelen n tɛ yɛrɛ Bamakɔ ta yan Joliba Athletic Club o cogo kelen don u deli ka joueur minnu feere n'u ye fédération falen ka tɔn falen musaka jiginniw bɛɛ kun Stade Bamakɔ bɛɛ ten sɛw bɛ ninnu bɛɛ b'o kɛcogo la mais ni san yɛlɛma ne fɔra ko min kan ka bɔ dɔrɔn bura u bɛ bolo da ka kule wari t'an bolo an b'a kɛ cogo di nin wari minnu fɛnɛ bɛna fo k'i bɔra ka to ka communiquer nin kan hali ma chiffre fɔ mais k'a fɔ an Nigéria kɛ feere ni san in na u ka formateur wari nana u ye fédération falen u ye tɔn falen o fɛnɛ ka to ka fɔ bura o fana u kana bɛɛ kɛ kule quoi mais kuma bɛɛ i b'a ye u bɛ daga de don fédération ka bilan finance di